sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye faw sigiyɔrɔw la. A y'aw bisimila aw ka bi tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakurunba minnu b'an bolo bi o de ye ninnu ye. Banbaganci jɛkulu min bɛ Mali kɔrɔyanfan na olu y'a laɲini arabadon ka se k'u wasa don Mali finitigilakaw ka kan na Tawusa Burem kɛrɛfɛ Gawo mara la. Mali finitigilakaw bala k'u ka wulikajɔ sabati walasa ka se Kidal marabolo kɔnɔ. Malidenw hakilina yɛrɛ ye jumɛn ye o koɲɛw kan? Suma baara min don an t'a fɔ k'a cɛmaya cɛgɛ Maliden bɛɛ ka laɲini Mali région bɛɛ ka kɛ Maliyɛnw ta ye mais Burkina Faso gendarmerie chef d'état-major ni o bɛ tali kɛ lieutenant-colonel Evrar Sondala ale kɔni bɔra jɔyɔrɔ la ni ka maa wɛrɛ bila yen nɔ tile damadɔ fangadafiri balilen waliyalen. An bɛ segin kokura ka taa Mali jamana kɔnɔ min yɛrɛ la sɔmin bɛ k'a fɔ ko dengbana bɛ maa 229 na min yɛrɛ la maa 24 olu ta yira k'a fɔ ko o bana in de don tigitigi. Ninnu de ye kunnafoniya wɛrɛw ye dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila. Banbaganci jɛkulu jɔlen min bɛ Mali kɔrɔyanfan na ale y'a laɲini arabadon ka se ka sebaya sɔrɔ Mali finitigilakaw ka kan dɔ la jamana kɔrɔyanfan fɛ min yɛrɛ la finitigilakaw dagalen do yen nɔ kabini uti kalo. Kajatu Tarawele bi caman fɔ ɲɛna nin kunnafoniya in na. Haut Conseil pour l'unité de l'Azawadi ye a jira k'a fɔ laseli sɛbɛn kunkurunin kɔnɔ bɔlɔlɔ réseaux sociaux kan k'u ye Mali sɔrɔdasiw ka kan Tassoua Burem Masuruyama la ka taa Gawo mara la minɛ nka u ma détail ba di a kan. Fɔ ka se kunun wula ma Mali sɔrɔdasiw tun ma kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen fosi di a taabolo kan. AFP kunnafoni cakɛda tun ye l'école karamɔgɔ dɔ ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na ɲininka min ye a seereya k'a fɔ ko tilelafanaw dunnen kɔfɛ ni waati jan ye dɔɔni ko u ye maramafɛnw cirikanw mɛn ka bɔ kan kɔnɔna na. Kunnafoniw ka bɔ a fan fila ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ sɛgɛsɛgɛli ka gɛlɛn dɔɔni ka bɔ nin yɔrɔjan ninnu kɔnɔna na. Sabila seereya sɔrɔli nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen nin kɔnɔna la ka fara jamana bɛ sɔrɔdasi fanga min kɔnɔna na o tɛ ko nɔgɔman ye. Sɔrɔdasiw ka convoi ba wulila ntɛnɛndon na ka bɔ Gawo ni bolifɛn ani blindé caman ye ka u kunda Kidal dugu kan Bamanciw ka dagayɔrɔ dugu. Mali sɔrɔdasiw ka tagali Kidal taabolo san 10 fitinɛ kɔfɛ kɛlen bɛ ŋunuŋunu caman ye. Arabadon sɔgɔmada fɛ sigida kɔnɔ seereya dɔw fana ye a yira k'a fɔ ko u ye maramafɛn cikanw mɛn ka bɔ Tarkint fanfɛ bolo fɛ Mali sɔrɔdasiw ka sira kan. A bɛ tile damadɔ bɔ Mali finitigilakaw b'a la ka wulikajɔ sabati walasa ka se Kidal marabolo kɔnɔ. Nin wulikajɔ ninnu folen don kosɛbɛ jateminɛlikɛlaw ale ni maliden dɔw yɛrɛ fɛ. Mohamed Daɲogo ye fasiri dɔ kɛ an ka lamɛn. Bi a tile sabanan ye mun ye Mali finitigilakaw ye olu bɔra Gawo ka u kunda Kidal kan ko mun ye u ka kanw ye k'u bɛ taa do kɔnɔ MINUSMA ye kan minnu to yen. Yala nin bɔli Gawo ka taa Kidal a bɛ se ka faamuya cogo di? Dr Paul Oula n'ale ye ɲininikɛla ye lakana kow kan an k'ale lamɛn. An ka finitigilakaw ka mouvement jamana kɔrɔyanfan fɛ an bɛ se k'a bila hukumu fila kɔnɔna la. A fɔlɔ ye jumɛn ye? O de ye k'a fɔ MINUSMA tun bɛ an ka jamana kɔrɔyanfan kan tun bɛ yen nɔ a tun bɛ olu kan ninnu occupé. O kan ninnu yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn? O de ye Aguelhok, Tessalit ale ni Kidal. O kan ninnu ni MINUSMA bɛ taga o kan ninnu kan ka sigi Mali finitigilakaw ma. Donc a ka kan bi Mali finitigilakaw ka taga o kan occupé. A filanan ye jumɛn ye? O de ye k'a fɔ depuis 2012 Mali finitigilakaw ka fanga tun ma bon o yɔrɔ ninnu kɔnɔna la. Maliden caman kɔni u bɛ ka nin ko in lajɛ olu kɔni bolo ko ɲuman don mun ye an ka finitigilakaw ye u ka taa Kidal nka b'a la an ka Bubakar Keita ale hakilinata lamɛn. Sɔrɔdasiw ka tali Kidal ka taa force la Kidal ka taa a fɔ k'u bɛ taa Kidal récupérer. Bon franchement baara min don an t'a fɔ k'a cɛmaya cɛgɛ Maliden bɛɛ ka laɲini Mali région bɛɛ ka kɛ Maliyɛnw ta ye mais u k'a dɔn n'i taara ka taa yɔrɔ bɛ terrorisiw sigilen bɛ ou bien bandits armés bɛ yɔrɔ min. Ni Bubakar Keita hakili la ko yɔrɔ minɛlen kɔ ko min kan ka kɛ o ye lakana de ye sabula Mali fan caman bɛ yen bi gɛlɛya b'u kɔnɔ. Paul Oula ale ka fɔ la maaw hakili bɛ gɛlɛya min na a tɛ ko o ye sabula bɛnkan sɛbɛn bɛ Mali ani kulu minnu cɛ olu bɛɛ lajɛlen u y'u dan tigɛ ka ban. Groupe caman bɛ yen nɔ olu ye accord signé ni Mali finitigilakaw ye mais an bɛ wagati min na i ko bi o groupe ninnu taara u sen don terrorisiw sen na. Ni jateminɛ kɛ ni attaque caman kɛra u b'a jira k'a fɔ ko olu n'u jɛɲɔgɔn k'u partenaires
olu ye terroriste ye bon Mali dun y'a yira sisan k'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i ko bi ni mɔgɔ de accord signé a ka kan i ka position déclarer e ka yira k'a fɔ ko i sen tɛ terroriste sen na n'o tɛ Mali b'u bɛɛ kɛ groupe suguya kelen k'u bɛɛ kɛ fɛn suguya kelen ani k'u bɛɛ kɛlɛ o hukumu kɔnɔ n'a ye jateminɛ kɛ a b'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na groupe caman bɛ yen nɔ minnu ye accord signé olu y'a yira k'a fɔ ko bon ko tiɲɛ yɛrɛ la olu sen tɛ nin fɛn ninnu na olu bɛ accord kɔnɔna la accord ko min olu bɛ baara kɛ MSA bɛ o la ani groupe wɛrɛw fana bɛ o la donc o hukumu kɔnɔna la n'a ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ ko ni offensive ni nord kɔnɔna la a tali kɛ o de la kosɛbɛ. kabiri a yirala k'a fɔ kɔni ko MINUSMA kɔni ale ka yamaruya sɛbɛn ka baara kɛ Mali la ko o banna mun kɔni ye Mali fintigilakaw ye olu kɔni ye u ka baara ɲɛsin mun ma o de ye kan fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ fintigilakaw tɔgɔ la k'u bɛ taa u daga o yɔrɔ kofɔlenw la mun ye malidenw unu bolofɛnw ye ka se ka olu kɔni u lakana cogo min na. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Burkina Faso gendarmerie chef d'état-major ni o bɛ tali kɛ lieutenant-colonel Evrard Sondala ale bɔra o jɔyɔrɔ in na ni ka maa wɛrɛ bila yen nɔ tile damadɔ fanga dafiri balilen waliyalen ka bɔ Wagadugu an ka lasigiden Kader Tarawele bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Burkina Faso ka jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré ale ye laseli dɔ fili fiɲɛ fɛ min kɔnɔ a ye latigɛ ta ka yɛlɛmani don gendarmew ka daga ɲɛmaa na min ye état-major général de la gendarmerie ye. Ni laseli nin ye dansigi lieutenant-colonel Evrard Sondala ka ɲɛmaaya ra ale min tun sigilen don gendarmew kunna kabiri février kalo san 2022 tɛmɛni. Min sigira ale nɔ na o ye lieutenant-colonel Kwagiri Natama ye. Ni gendarme ɲɛmaa kura ni sisanga ye san 57. Ɲani ale ka sugandi ka kɛ chef d'état-major général de la gendarmerie ye ni maa kofɔlen tun ye mara fɔlɔ ka gendarme ɲɛmaa le min sigilen don Kaya dugu kɔnɔ. Yɛlɛmani min donna gendarmew ka daga kɔnɔ o tɛ olu ka chef d'état-major dɔrɔn ye min ye olu ka minɛ ɲɛmaa ye an min wele ko bataillon matériel ani division logistique ɲɛmaa kura sugandira o yɔrɔ la minnu ye Bernard Kwaluga ye ale ni Abdul Karim Dawo. Nin sigilen kura ninnu bɛɛ bɛ kɛra tile damadamanin kɔfɛ min kɔfɛ a tun yera ko fanga dafiri dɔ tun bɛ labɛnna ka se ka Capitaine Ibrahim Traoré ka fanga dafiri nka o fanga dafiri nin kɔni o ma se ka taa ɲɛfɛ. O tɛmɛnin kɔ a yera fana ko gendarme dɔw kɔni da tun bɛ nin coup d'état nin labɛnni na o yɛrɛ kɛra sababu ye ka to tigɛlara finitigi ɲɛmaa 4 kan minnu cɛma gendarme ɲɛmaa 2 nɔ minɛni lo olu ye lieutenant-colonel Cheikh Hamza Ouattara ye n'ale ye gendarmew ka légion spéciale commandant ye ani capitaine Christophe Maïga n'ale ye unité spéciale d'intervention de la légion spéciale de la gendarmerie kankɔrɔsigi ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Ne ye Jɛnɛba Lobo Traoré ye ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kiban kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministre ka kumaw lamɛn. An bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. L'Amérique jamana ye laseli kɛ arabadon k'a fɔ ko u ye kɛlɛkɛminɛnw di Ukraine jamana ma minnu yɛrɛ tun bɛ bolola Iran u tatɔ. Mohamed Touré bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Ni laseli min bɛna waati min na waati na dɛmɛ bɛ Ukraine dɛmɛni kɔrɔfɔ kosɛbɛ Amérique jamana kini fɛ wasadenw fɛ ani waati min na dɛmɛba min kɛra ka bɔ Washington ka taa Kiev o kɛra waati dɔni bɛnkan ni sababu ye walasa ka foroba fanga ka baara kɛ nafolo palan min dafara labanna kɛcogo kunkurun na dɔgɔkun tɛmɛnen na Washington. Amérique ye marifa kisɛ minɛnw n'o ye milimɛtiri 7 o ni 62 marifa miliyɔn 1 ni tɔrɔmɔɲɔn 1 ɲɔgɔn di Ukraine sɔrɔdasukulu ma tɛnɛn don. Amérique sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba min bɛ arabu gun camancɛ yankɔrɔyan fan fɛ CENTCOM y'o fɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ. O marifa ninnu minɛna Amérique kɔgɔjidala sɔrɔdasukulu fɛ n'o ye US Marine san 2022 décembre kalo la ka sɔrɔ u tun bɛ ka di Hutiw ma Yemen jamana na Gardien de la Révolution fɛ n'o ye Iran silamɛ jamana ka hakilinata kɛlɛbolo ye CENTCOM y'o ɲɛfɔ. O dicogo nin kɛra duniya kɛlɛyatɔn ka lakanatɔn ka laɲini
laɲini dɔ tiɲɛni ye. Ameriki fanga ye tigiya sɔrɔ san 2023 juillet kalo la nafolo minɛni ɲinini fɛ ka bɔ kiritigɛlaw ka ministre la ka ɲɛsi gardien de la révolution kɛlɛkɛdenw ma. Ni nin kunnafoni sɛbɛ nin b'o fara a kan. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye l'Amérique jamana kan, républicain Kevin McCarthy min ni a yelen do k'a fɔ ko jɔyɔrɔ filanan bɛ a bolo jamana ɲɛma kalataw bina kun kan, ale ka bɔ a jɔyɔrɔ la kalata sen fɛ min yɛrɛ la maa 216 olu ma sɔn a ma. O waati kelen in na maa 210 ni olu kun bɛ a kanu na. Mustapha Jabi ni ale yɛrɛ ye jateminɛlikɛla ye politikiko bina kun kan n'a sigiyɔrɔ bɛnnen do Houston ma ka bɔ Texas. Ale ye ɲɛfɔli kɛ kunu an ka Mali kura kunnafoni di kɛnɛ kan Kajatu Tarawele. An ka u lamɛn. Yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na ko min n'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ l'Amérique jamana kan. An ye wele bila Mustapha Jabi de ma. Ale ye politiki dɔnna sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen ye a sigilen bɛ Houston yan Texas mara la. Awa Mustapha Jabi ni tulo b'an na i bisimila. Aw bisimila n ka foli bɛ Kajatu ka kɛnɛ kan n bɛ foli di Maliyɛn bɛɛ ma. Ayiwa an bɛ ɲininkali ye min ye nin taabolo min kɛlen filɛ nin sisan wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ l'Amérique tariku kɔnɔ wasabulon ɲɛma ka taa k'a bɔ a jɔyɔrɔ la vote sira kan ka jigin ka bɔ yen nɔ a yɛrɛ ka politiki kulu fɛ e bolo sisan kɔlɔlɔ jumɛn bɛ nin taabolo ninnu na yala nin tɛna kɛ kɔlɔlɔba ye McCarthy yɛrɛ ka politiki kulu kɔnɔna kan jamanatigi ɲini kalata minnu bɛ senna ka na wa? I ka ɲininkali diyara n ye nin fɛn nin kɔlɔlɔ bɛ se ka k'a la kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ républicains u ka parti ye an b'a fɔ mun ma ko disifunu parti Makari bɛ sigi don min na Matt Gaetz ninnu de y'a ka sigili gɛlɛya n'i y'a jateminɛ u taara kalata la fo siɲɛ 15 dɔwɛrɛ kun tɛ tagabolo dɔw bɛ Matt Gaetz ninnu ka groupe in na républicains ka parti fɛnɛ kɔnɔna la n'olu m'u sago sɔrɔ ko mun na dɔrɔn o bɛ tiɲɛ de. Nin fɛn in na u ka problème kun bɛ Ukraine dɛmɛni de la kosɛbɛ parce que nafolo dɔ bɛ ko kan ka di ka Ukraine dɛmɛ républicains ni démocrates u ma se ka ɲɔgɔn faamuya o yɔrɔ la. Matt Gaetz ninnu opposé len kun n'o la complètement k'u t'o la fewu. Donc a ye nin mun kɛ nin ye sisan u fɛnɛ b'u disi funu ka na anw de y'i sigi an y'a f'i ɲɛna i sigi don n'i y'a kɛ tan an b'i bɔ a la. Donc u taara n'o bolo de sisan comme an y'a fɔ an b'i bɔ a la wa an b'i bɔ a la an k'a ye Ala y'a to a tora Matt Gaetz ninnu ta la sisan. Donc Makari bilala malo kɛnɛ kan mais a maɲi parti ma parce que jamana tɛ se ka taa ɲɛ tantɔ nin tacogo la quoi an bɛ don min na i ko bi économiquement a maɲi Amérique ma an ka taga tan quoi. Ayiwa a situation bɛ cogoya min na fɛnɛ yɔrɔ nin kɔni an de bolo min ye filo mɔ la k'o bolo de b'o bɔ a la u y'o de kɛ Makari la nka ɲininkali ani to min bɛ yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ nin ye bɛjɛ fanga bilali sen kan a n'a a waleya dɔ ko gɛlɛnba sira gɛlɛnbaw ye e bɛ se ka mun de fɔ ka da o kan? Bon ne bɛ se ka mun fɔ ka da o kan ni maɲi u ka bɛjɛ fanga taabolo la mais bɛjɛ fanga taalan dɔ do fɛnɛ n'i y'a jateminɛ mais bi bi na an bɛna bila problème mun na u kun b'a ɲɛna u b'a lajigin u bɛ fɔ ka bɛn ka u tila ka n'a la mais tiɲɛni kɛra yɔrɔ min sisan Makari ko k'ale t'a fɛ bilen k'ale tɛ t'a la wa mɔgɔ min natɔ don a t'i da don o fɛnɛ na bon chaque fois an dun b'a ye ni dɔ taatɔ don a b'a ka u b'a fɔ mun ma a ka dɔ fɛn k'i bolo ɲɛsin o ma mɛ nin tigi de supporter a ka ca Ala fɛ o n'a ye baaraw kɛ o ye baara taabolo faamu bi bi na u bɛɛ jigi yɛrɛ bɛ mɔgɔ min kan n'o kan ka na fɛnɛ o tɛ mɔgɔ kɛnɛmanba ye donc u ka taabolo la bi bi na a bɛna problème wɛrɛ créer an m'a dabɔ mun yɛrɛ fɛnɛ kama bi wasabulon in kɔnɔna la mun maɲi démocratie yɛrɛ ma parce que majorité b'olu de bolo n'olu ma se ka ayiwa sisan ɲininkali laban na yala a jiginna politiki kulu fila in bɛɛ mɔgɔw de fɛ wa walima a kɛra cogoya di a yɛrɛ ka kulu mɔgɔw de dɔrɔn de don? Bon i nɔ b'a dɔn politiki kulu fila a yɛrɛ ka kulu mɔgɔw yɛrɛ de fanga bonyana kosɛbɛ parce que olu de ye majorité donc politiki dɔ ninnu olu k'u sen t'a la olu tɛna na fɛn kɔni kɛ k'a kisi donc n'i y'a jateminɛ u bɛɛ sen b'a la n'i bɛ se k'a tigi dɛmɛ n'i m'a dɛmɛ donc n'a tora a la i fana b'a la indirectement ne kɔni ka jate la. An ka foli b'i ye. Nin tun ye Mustapha Jabi mankan ye min ni ale yɛrɛ ye jateminɛlikɛla ye politikiko bina kun kan. Welcome to Mali. Welcome.
yan an be luwanse du dɔ kɔnɔ Lafiyabugu Bamakɔ sigida 4 na a du kɔnɔ denbaya tanbɔɲɔgɔnkɔ de be sigi la yen nɔ wa don bɛɛ n'a dugujɛ kan sabula don ka dɔgɔ k'i tɛ mankan mɛn a du kofɔlen kɔnɔ. Asan Kulibali n'a ka denbaya be yen luwanse la a ka ca ni san 10 ye bi. A ka fɔla ko kunba be ale ka kɛlɛkɛtaw la. Ne yɛrɛ b'a la don o don ne b'a la parce que alamaden mana kɛ cogo cogo n'aw bɛ sigi la bɛ luwanse la ɲɛgɛn hali ni ɲɛgɛn i siso ma jɛ ni ɲɛgɛn jɛra ka ban kan mais dɔw b'u yɛrɛ fisaya ɲɛgɛn ko ma o de kɔni bɛ n'u cɛ parce que ne bɛ se ka ɲɛgɛn ko 2 ni 3 kɛ dɔw bolo sa k'olu ye yɛrɛ nin de k'olu tɛ se ka ɲɛgɛn baara kɛ donc o de bɛ na ne ka mankan yɔrɔ ye bon ne ma i mana wuli sɔgɔma tant que ni b'i da don dɔw fɛnɛ da la ka fɔ karisa i ni sɔgɔma o t'u da don i da la wa hali ni y'u fo fɛnɛ tuguni fɔlɔ k'u fo u bɛ a yira ko parce que munna i ma kɔn ko k'u fo mais m'u laminɛ ka ɲa ni ye geste min fɛn fɛn kɛ o yɛrɛ t'a dɔn kojugu ye mais olu b'o geste kɛ kojugu ye. Madame Warima ani Korea Dumbiya n'an ye ɲininkaliw tegun olu fɛnɛ na u ka fɔla ko faamuyabaliya ni yeko kɛlɛ ko de bɛ na ni mankan caman ye. Yeko kɛlɛ de bɛ na n'o ye kɛ ni dɔ sɔrɔ bɛ dɔ cɛ la dɔ sɔrɔ tɛ dɔ cɛ la a bɛ bɛn wa. O caman yɛrɛ bɛ kɛla ne la yɛrɛ le fewu kɛlɛ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ kan i t'a kun lɔn. Ma nɔgɔn dɛ sisan yɛrɛ faamuyali t'a la faamuyabaliya de b'a la a n'an tɛ kuma ɲɔgɔn ye o de ka ca ko kɔnɔna na a caman kɛlɛ o de ani n'o bɔra denmisɛnninw ta yɔrɔ fanfɛla bɛ na ni magara min den na o tɛ diya o ye ni min den kɔrɔfɔ o tɛ diya o ye o bɛɛ de bɛ na ni kɛlɛ ninnu ye du kɔnɔnaw na a ko kɔni ka ca vraiment luwanse sigi ka gɛlɛn yɛrɛ de parce que dɔ bɛ t'i diyagoya fadenkɛ dɔ ye k'a sɔrɔ kun t'a la ju t'a la dɔw b'a la hali dɔw bɛ ka dumuni tobi u b'a ɲɔgɔnna tobi o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye luwanse sigi la bɛn yɛrɛ kɔni tɛ luwanse sugu kɔnɔna na. An ka dɔn ka fɔ Bamako luwanse du bɛɛ lajɛlen tɛ ni lahalaya la. Maimuna Ture ale bɛ o sɛbɛntiya. Bon luwanse la kɔni ala ko tiɲɛ ne kɔni bɛ yɔrɔ min na ne ni gɛrɛntɛ tɛ yen parce que a gɛrɛntɛ bɛ na ni mun ye a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o de bɛ na ni ko caman i b'a dɔn musow ka jate laban parce que i b'a kɛlɛ ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ musow de b'a kɛ cɛw ka ko t'a la i y'a faamuya cɛw ka foyi t'a la musow de b'a kɛ bon a bɛ na ni gɛrɛ ɲɔgɔn na di i y'a faamuya musow ka kote laban quoi n'aw nana gɛrɛ ɲɔgɔn na i bɛna ye ɲɔgɔn fɛn singaw bɛ bɔ a la ka taa ɲɔgɔn ka fɛn singali bɛ bɔ a la bon denmisɛnnin nɔfɛ kow fana bɛ yaala fana o fana bɛ sɔrɔ a fɛ quoi a ko ka ca quoi. Wa luwansew ka kɛlɛ n'i y'a jate minɛ a kun ka ca kosɛbɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka fanganataga bɔ a la ɲɔgɔn jogi fo ka taa se ɲɔgɔn faga ma yaasa ka ninnu bɛɛ lajɛlen bali Gole Tunkara ale ye kokɔrɔ dɔnbaga ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Misali la dɔrɔn n'i y'a ye ka fɔ samiya fɛ i taara foro la i ɲɛ b'a la mɔgɔ 2 bɛ kɛlɛ foyi tɛ foro dancɛ kelen de don luwansew ala y'a kɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɔr'i ka yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn mais a bɛ se ka kɛ dɔw fana tɛ ɲɔgɔn dɔn ni ala y'aw bila yɔrɔ la ne hakili dan de kan ka kɛ aw bɛɛ lajɛlen bolo dan de kan ka kɛ ladamu ni bonya kɔnɔna na ni sigiɲɔgɔnya gasi kama o dan ninnu mɔgɔ si man ka olu sago luwanse balima de luwansew ye mɔgɔw minnu kan ka hinɛ ɲɔgɔn na parce que latigɛw de don i b'a sɔrɔ dɔ bɛ luwanse la mais a bɔra a ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔ fana bɛ luwanse la si so to o bolo ala m'o don garijɛgɛ la donc a ye luwanse de di a ma don n'a nata la fana a bɛ se ka kɛ a fana bɛ kɛ luwanse tigi ye a fana b'a ka so bila luwanse la bon adamadenya kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔ tɛ fɛ mɔgɔw ka min kɛ i la kana sɔn ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la. An ka dɔn ka fɔ hali n'a sɔrɔ kɛlɛw ka ca luwanse duw kɔnɔ Bamako maa caman bɛ yen minnu b'o kɔrɔ dɔn ni bɔli ye ka sababu kɛ sosɔrɔbaliya ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ taa Mali jamana kan
Sɔmi kɛlen do k'a fɔ ko maa 229 ko dengbana bɛ olu de la min yɛrɛ la maa 24 a yera olu yɛrɛ la tigitigi. Ni bana min filɛ nin ye ni maliden caman tɛ a kalama an ka lasigiden Lamisa Sangare ka bɔ Kati a ye faseri k'a koɲɛ kan an ka lamɛn. Dengue yera Mali kɔnɔ nka mɔgɔ caman t'a si dɔn. An y'o faamu kunu an kɛlen kɔ ka kuma di maliden dɔw ma. Lala, Yaya ani Hawa. N kɔni tulo b'a la arajo la, n ɲɛ b'a la tele la, u b'a fɔ ko dengue bana kɔni k'a yera Mali la yan. Ko soso fana de b'a bila mɔgɔ la. Soso sugu min b'a bila mɔgɔ la, i t'o dɔn wa? U ko soso min b'a bila mɔgɔ la k'a ni min bɛ sumaya bila mɔgɔ la k'o tɛ kelen ye. Ko soso sugu dɔ don, ko couleur 2 don. I ma deli ka mɔgɔ ye fana a bɛ min na? Ayi, ne ma a ye fɔlɔ k'a fɔ k'a ye karisa minɛ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la dengue bana ne t'a dɔn. Bana qualité mun don tigitigi tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. Ne t'a dɔn dɛ, ne kɔni tulo b'a la mɔgɔw da. I bɛ k'a mɛn mɔgɔw da cogo min na o bɛ k'e siran ɲɛ. O bɛ k'an siran yɛrɛ bari an bɛ yɔrɔ min na tu badenma bɛ yen nɔ u k'a fɔ soso senjani muruntuninamani ko de b'a bila mɔgɔ la o dun o camanba de b'an ka yɔrɔ la o de b'a ka ne siran. Précaution dɔw ta o la wa? Su mana ko dɔrɔn ne bɛ don so kɔnɔ mais o t'a la hali tileganfɛla na o de bɛ n'a kɛ gɛlɛma yɔrɔ ye n'o tɛ sufɛla kɔni ta ka nɔgɔ i bɛ don so kɔnɔ i b'i da sange kɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la ko dengue ni sumaya bana de bɔlen don k'u bɛɛ bɛ sɔrɔ soso kinda de fɛ nka tamasiyɛn b'u bɔ ɲɔgɔn na. Dɔgɔtɔrɔ Ismaïla Simaga. Le palu, on m'a fait que c'est une maladie parasitaire. Mais mine dengue, elle est virus de, avec le sida virus bitokomi. Elle est quelque chose c'est pour cela alibi. Forma sur le banane nuna. Au de d'enfara pas boni soumayache. Mado wera iba ye, ali qui s'examine nouveau farla. Avec que nyoni savait que komi. Mado wera do wera sobo fono joli fono be fendo fono. Nous avons forme gravier. Mais ni ala je banane nou, ou tamasero chama ekle. Abdam ne jmaye. Faribe kala koswe. Na voma ko fièvre. Ngulo fona be gria. Olotugu dɔw fana bɛ dimi a bɛ sɔrɔ soso kinda de fɛ soso ye suguya 2 fana ye réel soso ni bɛ ye fitiridanu ni fɛn muruntu ni o fɛnw tɛ dɛ mais ale fana ye soso suguya min n'i y'a ye noir blanc nama don o fana ni anophèle tɛ kelen ye il faut que soso in ka banabaatɔ de kin ka banakisɛ in ta fɛn tɛ mɔgɔ min na ka na o fana piqué pour que a ka don. A yelen Mali la o ni sisan cɛ ko tiɲɛliba ma ye a ko la fɔlɔ. Jusqu'à la date du 24 septembre. Est-ce que mɔgɔ minnu na ko a yɛrɛ la o ye mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 29 min confirmera mais a yɛrɛ mɔgɔ 24 de la Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ a fanba yɛrɛ yɔrɔ min na o ye Bamakɔ de ye Kulukoro mara la siga kɛra mɔgɔ 16 de ma Kalabankoro ka in fana a yɛrɛ mɔgɔ 1 de la n'a fɔ ma ko a confirmera o tigi fana balolen don banama fana siga kɛra dɔ la mais ale ma confirmer Sikaso mɔgɔ 1 siga kɛra o de ma ye San par exemple siga kɛra mɔgɔ 1 na et puis o tigi fana confirmera Mopti mara la siga kɛra mɔgɔ 1 ma o ka confirmera mais kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Mopti nin ye o bɔra Burkina de ka na. Dɔgɔtɔrɔ Simaga bɛ welekan di. Surveillance kɔni bɛ en cours donc kunnafoni dira an ka mɔgɔw bɛɛ ma donc k'a ɲini privé o fɛ fana qui se sentent aussi concernés parce que olu bɛ banabaatɔ fana minnu sɔrɔ a bɛ ɲini ka na caya hali secteur public ta ye n'u sigira mɔgɔ min ma dɔrɔn vraiment k'a bila ka na joona pour que an ka se ka jolita kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jolita dɔrɔn de bɛ se ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin ye fièvre dengue ye ou bien nin ye fièvre jaune ye ou bien nin ye palu ye kunbɛcogo 2 wɛrɛ t'a la koyi kelen an ka sigida saniya pour que soso kana se ka bɔ an ka du kɔnɔnaw la yɔrɔ o yɔrɔ la ni ji bɛ sigi surtout an balakaw n'a ye ji min sigilen dɔrɔn a b'a ta a b'a seri filanan ye min ye ka sange sulen ko matarafa n'i sigari yɛrɛ ma k'i fari ta cogo la wuli ka se dɔgɔtɔrɔw ma a tɛ bɛn i ka fura ta i yɛrɛ ye. A tɛ bɛn i ka fura ta i yɛrɛ ye o fɔ kun ka ca a dɔ la ko a bɛ se ka biɲɛ tiɲɛ walima kɔmɔkili yɛrɛ furakɛ caman bɛ kɛ ni laadala fura de ye fana yali laadala furatigiw bɛ dengue bana la kodɔn ka baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔw ka ladilikanw ye wa an ka Adama Fane ni Bakari Kulubali lamɛn. Ni fɔra ko sumaya bana b'i la dɔw ta a bɛ daminɛ ni kunkolodimi ye wula o wula nɛnɛ bɛ kari la ale ni ye fura dɔ ta k'a calmer ni o waati kelen sera tun a bɛ tila ka commencer ka e minɛ ni nɛnɛ min minɛ i b'a sɔrɔ i kunkolo bɛ dimi a sumaya bɛ karisa la an b'a jateminɛ o kan fɔlɔ. Nka dɔgɔtɔrɔw bɛ ka nin taabolo kura min fɔ aw ka furakɛliw kuma yali aw miiri bɛ se o yɔrɔ ma wa. Bon komi diɲɛ bana cayali n'o na an kɔni bolo ni fɔra ko sumaya bɛ la sumaya fura i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa jun fura ni kɔlɛbɛ fura ninnu o min o bɛ se ka ban mais k'a fɔ ko sumaya wɛrɛ bɛ yen komi dɔgɔtɔrɔw olu bɛ se ka bɔ fɛn dɔw kalama mansin k'a yirali la min ni bamananw na yeta tɛ kelen ye. parce que n'i ye sumaya ko yɛrɛ ta k'a lajɛ min yɛrɛ bɛ ka anw yɛrɛ bila fili la kosɛbɛ o ye fura de cayara n'i ye farafin fura yɛrɛ ta k'a lajɛ bi ka kunnafonidiso yɛrɛ lamɛn i bɛ fɛn caman mɛn ni bana b'i la i tɛ foyi ni fura tɛ i tɛ fura dɔ woloma kɛ sisan yɛrɛ bɛ ka bana kura dɔ fɔ sumaya ko la dengue an bɛ ka kuma mɛn Mali kɔnɔ nka ne bɛ min fɔ a yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔw ka maaw la faamuya kan kosɛbɛ walasa an bɛ se ka faamuya o b'a to hali an bɛ se a kunbɛn cogo la n'u ni ladala furabɔlaw jɛra k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo dɔ tɛ dɔ n'u jɛra k'u fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka siran bana caman ɲɛ
a ka ca ala fɛ olu bɔ an senkɔrɔ. A mana kɛ cogo o cogo dɔgɔtɔrɔw sinsinlen don u ka ladilikanw kan a ko la. Dɔgɔtɔrɔ Salimata Kanɛ. N'i yɛrɛ y'a ye i b'a la ka pali furaw ta parce que bana in pali bɔlen kosɛbɛ malgré tout bana tɛ ka nɔgɔya donc i bɛ boli ka na dɔgɔtɔrɔso la. Bana in yɛrɛ soso de b'a bila mɔgɔ la normalement yɔrɔw kan ka pulvériser ka sosofagalan fiyɛ fan bɛɛ fɛ ani pomade répressif fana i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ mɛn kɛnɛma i kan ka guloki bolojanw don ka furaw tata i kunfɛ ten a ma nɔgɔn. Dɔgɔtɔrɔw ko dengue mana juguya a tigi bɛ se ka joli bɔn a bɛ se ka ɲɛnamini fɔ ka bin. Farikolo fan hɔrɔnw i ko kunkolo zɛmɛ fiɲɛ bɛ se ka tigɛ o la walima biɲɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. A tigi bɛ se ka kirin o la wali ala k'an kisi saya bɛ se ka bɔ a la. Lamisa Sangare Kati, VOA Bambara. Siaka Tarawele mun de b'an bolo bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw nasira la. Farafina gun kan sedantɔlɔntan kunda club ko kun kan kafu ka ɲɔgɔn dan minnu bɛ ligue ni coupe kafu kofɔ ɲina saison 2023 2024 taw a phase de poule tirage au sort bɛ kɛ sini juma octobre kalo tile 6 san 2023 in na Afrique du Sud jamana kan ni nɛgɛ 10 dana gosira o bɛ bɛn nɛgɛ 13 ma o ye Afrique du Sud heure ye Mali tɔgɔ la Stade Malien de Bamako bɛ na ni yɔrɔ ta coupe kafu phase de poule la Stade Senghor Manodo tɔn bɛna labɛnni sabati walasa ka ka tɔn sedantɔlɔntanaw dusukun lami ani ka fɛɛrɛ wɛrɛw sigi sen kan ka phase de poule ɲɔgɔndanw makɔnɔ Ousmane Jakite maraka ka fɔ la ale y'a tɔn ɲɛmɔgɔ ye. Bɛna ɲɔgɔn ye ba lasigi n'o ye assemblée générale ye ka se ka taabolo kura ta nkɔ tuguni min ye nin phase de poule in baara daminɛlen an b'a dɔn baara fanba a belebeleba don o ye parce que an ka laɲini tɛ ka don a kɔnɔ ten an ka laɲini de ka don a kɔnɔ ka taga ta n'a ma ɲa an ye porte sɔrɔ ka don min b'a kɔnɔ sa ani jɛkulu na jɛkulu cogo b'a ɲɔgɔn bolo mais an tɛna se ka fɛn fɔ la fɔlɔ fɔ an k'a dɔn k'a fɔ an ni minnu bɛna bɛn tirage au sort min kan ka kɛ n'an ni minnu bɛ bɛn an bɛ labɛn kɛ ka bɛn ni olu ka dimension ye a na taille sur mesure. Ousmane Jakite maraka y'a yira ko baara caman de kɛra ka kɔn bi ɲɛ. An ye phase fɔlɔ tɛmɛ parce que an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ k'o ye depuis don min na an ye coupe du Mali ta an ko an kan ka bɔ kafu la an bɛ se ka labɛn jumɛn kɛ walasa an bɛ se ka don phase de poule la o labɛnw de sigila sen kan labɛn minnu na an ni ɲɔgɔn cɛ anw minnu ye senkɔrɔba dondobaw ye ka wuli ka an ka supporters ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka jɛ ka wuli ka kan kelen fɔ an ka se ka nafolo di nafolo min fana bɛ se ka kɛ ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ walasa u bɛ se ka joueurs caman ɲini cogoya min na ani ka na ni entraîneurs ye expérience bɛ minnu na min bɛ se ka baara nɔgɔya an bolo. Alhamdulilayi o sɔrɔla an donna phase de poule kɔnɔ sisan min b'an bolo kɔrɔ a fɔlɔ sababu minnu y'an ladon phase de poule kɔnɔ ka daminɛ an ka ɲɛmɔgɔw la ka na an ka degeli karamɔgɔw la ka se balontannaw ma ka se ɛsali cɛkɔrɔbaw ma minnu ye hakili ɲuman sɔrɔ k'u jɔ wagati la k'a fɔ an ka tɔn yɛlɛma ka kɛ nin bolo in ka taa nɔ. Sini juma a bɛ dɔn Stade Malien de Bamako ni tɔn min bɛ kulu kelen na kafu phase de poule in na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Tarawele kala Selido. Nin bɛ dan sigi an ka bi alamisadon tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ la Dadi Balawe ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ. Sini jumadon ni waati kelen in na ni alama basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di.